agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji de umo au munu ye danaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara here la ka segi here la dumunun kay berebereli kay nam mako be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola ka nisoja mawla ka mago berebere ka koto mago tala mago temindo ka nyeira mago la anyo barade soro dunya la kumukele kono ako ka aw bela jele la dunya silame munu me mali kono ani munu zigiro beno do jiye jamana were umo ka fo sanwere o hijini o umura o baraw labe on damne na kaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kala on bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bulo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busa ne de singa di agence Dunia Travel Service Jenywan kele mimbe au ka hijini au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw be u ka yoro nyini u fle ni hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o fana minyi ka do agence Dunia Travel Service ye kube dugawu ke hijini umura ke chugo nyuma ana musakaw ala ka nogoya silame bela jele ye innal hamda El Haj Amadou Adital dine kuntigi badidu nyoro konna na tijaniya o bolo fara mi me nyono uluka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara islame dine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni watina ambe dugaw ke aka se ka yere soro ni nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo ama yirula ka fo islame do la diri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma ka bo mali islame bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be se ka noga cogo mina aka segi kana aka demaya konna na kana bela jilen soro o ya anga layini ye ame dugaw ke ka fara islame dine bolo fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tsela bebe batola zavia konna na misru konna na tarkatigu bela jile wuleno ko jobi ambe ona manta fara utaka minye angani chokoroba nyuma nye minya angani kalfa baynye minya angani mugadam baynye anyuma msega sege ama chugomina ambo odugo ke ka fara islam nyuma bela jilenga dugo ka ala ka antlodo kibaru nyuma na ibe wariji na wayala ibe warida na wayala sama mone bi million joro na kunu hamina kodo odela sama mone ma fen fara ka wari chili musaka ka wa aka nogoni mali wari ci siro be amada o made sama mone be do fara ode kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o keni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne kredi la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone compte la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yere la aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi ode kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi dugutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinama. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Samina.
Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn. Kari janvier kalo tile 12 san 2024. Kari sɛgɛnnafiɲɛbɔ don. Kari ale kɛra le dimanche a Bamako ye, o ye furusiriw fana don ye. Furu minnu sirila bi an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka u bɛɛ lajɛlen timɛ, Ala ka u bɛɛ lajɛlen sinsin. Ala ka furu ni si bɛn. Keba bi ye hakililajigi dɔ ye. Hakililajigi min bɛ taa n'an ye san 2013 la. San 2013 fala ye. Ale kɔnɔna na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana tun bɛ cogo min. Sɔrɔdasi fanga o de tun bɛ yen. Amadu Aya Sanogo, Jɔnkunda Tarawele. Degun o nana bi an ka olu ka waati de la. Degun jumɛn don? Kɔrɔnfɛla dugu bɛɛ lajɛlen minɛlen, an ka sɔrɔdasiw tun ka sigiyɔrɔ laban o tun ye Sevarekaw olu fɛ ye. Armée ale kɔni tun ka sigiyɔrɔ laban ye yen ye. A waati jamana kɔnɔna fan caman k'a daminɛ Tɔnbɔkutu la ka taa se Kidali ma ani Gao olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ Bamaɲɔgɔwale ni Jugawale kɛbaaw olu bolo. San 2013 an bɛ se k'a fɔ fana k'a fɔ ko min ye waleya ninnu ye, olu kɛ waati ni bi cɛ ko caman yɛlɛmana. Nka tile fila in na an tulo bɛ maa dɔw la ko an ni Bamaɲɔgɔwale ni Jugawale kɛbaaw ka sigi ka fɔ kɛ ko yaasa ko min ye jamana ye k'an bɛ degun min na k'an bɛ se ka bɔ o la cogo min, ko marifaci k'o tɛ a ɲɛnabɔ. Hakililajigi don. Bɛn sɛbɛn min bɛ yen ni o sigira sen kan o ma sigi ale maa caman kɔ. Kalo 8 min taara kɛ Alizerikaw fɛ yen ka se ka bɛn sɔrɔ o ma dogo o maaw si la. Waati min na jamana in kɔnɔna na ya degun tun bɛ an kan, tɔɔrɔ tun bɛ an kan, maagwan tun bɛ an kan, an ka wolomasiri tabaw olu kun nana ka na fɔ Sevare. Nka bi bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la ko min bɛ senna kɛnɛ kan. A ma se kuma caman na, n bugɔra nsomaw ɲɛna o tɛ samakun bɔ tuguni. Ka jira ko damadɔ sɛnɛ kan, maa minnu bɛ k'a fɔ bi ko an ni Bamaɲɔgɔwale ni Jugawale kɛbaaw k'an ka sigi ka kuma, ko sabula ko sigi ka fɔ k'o ka fisa ni marifaci ye tuma bɛɛ, ni marifa la baarali ye tuma bɛɛ. Maa bɛ sigi ka fɔ kɛ waati min, o b'a sɔrɔ i ka marifa o se o kɛlen don k'i senkɔrɔma don kosɛbɛ, o kɛlen don k'i lafiya kosɛbɛ. Ni waati laban in na fo kana se Mali ka furancɛla fanga min sigira sen kan, Amadu Tumani Ture ka fanga kɔfɛ, bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a dɔn k'a fɔ baara min tun bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ. A waati Jɔnkunda ale tun ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye. Alizeri, Faransi, u n'u kɔladenw bɛɛ lajɛlen u kun sago bɛ yan. Waati min na kɔnna kɛlɛ nana kɛ, n'an ka sɔrɔdasiw ye degun sɔrɔ, ni maa caman tun ye a daminɛ ka minɛnw cɛli daminɛ ka bɔ Mopti yɛrɛ kɔnɔna na, maaw tun bɛ ka boli waati min ka taa Mopti misiriw kɔnɔ, min ye Bamaɲɔgɔwale ni Jugawale kɛbaaw tɛ fɛn o fɛn fɛ, tamasiyɛn fɛn fɛn k'o bɛɛ lajɛlen bɔ. Maa caman tun ye Mopti kɔnɔna yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen to yen ka t'i ɲɛsin misiri kɔnɔna ma waati min, o waati kelen o y'a sɔrɔ ko mun bɛ sen na, maa caman tun bɛ k'a fɔ ko ka Faransi wele. Faransi weleli a waati Aminata Dramane Traore, Umar Mariko, olu n'u ɲɔgɔnnaw caman y'a jira k'a fɔ k'olu fɛla tɛ. Sabula n'o y'a sɔrɔ Faransi ale ka opération Serval nana an ka jamana kɔnɔ, a nana na cogo min na f'an k'o fana ɲɛfɔ maaw ye. Jango Sissoco Ala ka hinɛ a la, ale de tun ye Jɔnkunda ka premier ministre ye. Furancɛla fanga kun don, min ye welewelemada tubabuw yɛrɛ ka kunnafonidilaw bɛ ka bɔ n'a kuma ye sisan, ko k'a jira an na k'a fɔ ko sɛbɛn min, lɛtiri min n'a cira ka taa ko yaasa Faransi sɔrɔdasilakaw ka se ka na wulikajɔ kɛ an fɛ yan,
ko a hakilina a miirina a sɛbɛn fan caman sɛbɛnni o sɔrɔla tubabuw yɛrɛ fɛ k'a fasiri k'a labɛn k'a di an ka mɔgɔw ma u bɛ se ka u wele cogo min sɛbɛn min bɔra anw fɛ yan a kɔnɔna na fan si tɛ yen min y'a yira k'a fɔ ko faransikan na ko toli la an ka jamana kɔnɔ fan tɛ yen min y'a yira faransi la ko a ka na ko ka na min ye duguma kɛlɛ kɛ anw fɛ yan nka bi sanw tɛmɛnen kɔfɛ kalow tɛmɛnen kɔfɛ tilew tɛmɛnen kɔfɛ faransi yɛrɛ kunnafonidilaw bɛ ka mun fɔ a ko la bi n'i y'u ka jabaraninw lajɛ n'i y'u ka sɛbɛnw lajɛ u yɛrɛ ko cogo di bi ko anw ko min k'o de tun ye tiɲɛ ye min ye umaru mariko ye ka taa se aminata daramani tarawele ma olu n'u ɲɔgɔnnaw caman ala ma hinɛna porofɛsɛri isa njayiw la ka taa se amadu jikɔrɔninw ma olu ye kuma min fɔ a waati ko o de ye tiɲɛ ye faransi tun bɛ anw fɛ yan kabini janvier kalo tile 9 maa lasɔminenw olu ye jateminɛ kɛ sabula a waati y'a sɔrɔ seware pankurujigi kɛnɛ a yera k'a fɔ k'u k'u nɔ bɛ ka ban welewelemada bilalen u ma servali ale kɔni pankuru fɔlɔw u ka don kɛnɛ yɛrɛ kɔnɔna na sɛbɛn ɲininen ka d'u ma tuma min olu bɔra cadikaw fɛ yen ka na gosili kɛ falaye bi faransi kunnafonidilaw ko tiɲɛ don mali ye dɛmɛ ɲini tiɲɛ don mali ye bataki ci nka bataki min ni mali y'a ci bataki min ni mali y'a bila ka taa sɛbɛn min ni mali y'a bila ka taa min tun b'a kɔnɔ faransi sele a n'a ka servali ye a y'o kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen falen min ka d'a ye k'o kɛ u ko u ka kunnafonidilaw ko kɔlɔlɔ san 10 ani kɔ tɛmɛnen kɔfɛ k'o de bɛ ka boli faransi ka bi ko wa ko mali dɔrɔn tɛ dɛ ko n'i y'a ye faransi yɛrɛ kɛlen don namugulasogo ye maaw bolo n'i y'a ye maaw bɛ ten ti faransi ɲɛ kan n'i y'a ye faransi tɛ minɛ sɛbɛla ko maa min bɛ faransi yɛrɛ kunna ko o yɛrɛ tɛ sɛbɛla maa ye a dalakan tɛ seli a tɛ maa bonya a tɛ gasi dɔn a tɛ ko dɔn a tɛ ko kɔrɔ dɔn a tɛ jateminɛni kɛ a tɛ tariku dɔn a tɛ kunun dɔn a tɛ bi dɔn wa min ye baara min n'o kan ka k'a fala ye makɔrɔya anw ma hɛrɛ ye koyi makɔrɔya ye farafinna ma hɛrɛ ye dɛ parce que makɔrɔ filɛ ka min kɛ nin ka i yɛrɛ kɛ namugulasogo ye tan farafinna kɔni ni maa maa ni ko b'i kɔnɔ nin waati in na i bɛ se ka wuli ka jɔ k'a kɛ tiɲɛ don se la min ye wulikajɔw ni cɛsiriw la ye u n'an ka wolomasiri tabaw ye baara kɛ janfan kun fɔlɔ o sɔrɔla kidali doni fɛ an selen kidali u ko an ka cɛ dɔw ma ko aw ka dan anefisi yan sabula a fɔra anw ye ko aw donna kidali kɔnɔ k'a su tɛ bɔ foyi fɛ k'a bɛ taa tasira kɛ k'a bɛ taa nin kɛ a bɛ taa nin kɛ falaye san dɛbɛ ani kɔ maa minnu b'a la bi ko an k'an ka ko to communauté internationale bolo k'an k'an ka ko to accord bolo a bɛ fɔ olu ɲɛna k'o waati y'a sɔrɔ min ye mali ye a sen fila sirilen a bolo fila sirilen a tɛ se ka yigiyigi a ka ɲɛmaa tɛ se ka kuma mun ka di faransi ye a b'o sɛbɛn a bɛ taa n'o ye diɲɛ seleke naani yɛrɛ bankun kan mali yɛrɛ tun bɛ t'i sigi hali faransi ka nagakɔrɔmɔgɔ kuntanw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ sɛbɛnni kɛ mali tɔgɔ la diɲɛ seleke naani fan fɛ nin waati in na nin bɛɛ nana yɛlɛma mun na sabula maaw sɔrɔla minnu y'a jira k'a fɔ ko faransi taabolo in faransi ka ko kɛcogo in servali o barikani o takuba o G5 Sahel o mun ni mun o ko nin si tɛ mago ɲɛ anw ka jamana ye an ka wuli k'an jɔ an kolo la an ni maaw ka jɛ maa minnu bɛ sɔn an ta ma an ni minnu bɛ se ka baara kɛ ko o de la bi ko maa kana fili dɛ fɛɛrɛ ni dabali min sigira sen kan ni mali yɛrɛ kun sɔnna ma ka don a ma k'a fɔ ko an ni faransi ka jɛ ko ka baara kɛ ko a kɔlɔlɔ wolola mun na ni nimisa tɛ nimisa fɔlɔ bi k'o ye jɔn ta ye o ye faransi yɛrɛ ta ye sabula ale ye mali ka degun mali ka magwan mali ka kamanagwan ale y'o ta k'a bɛna mali dɛmɛ nka tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la bamanciwale n'u ka wale kɛbaw kɛlɛli min kuma fɔra o tun tɛ tiɲɛ ye waati o nana danganamaya bi nin ye faransi kunnafonidilaw yɛrɛ ka kuma ye sabula o y'a jira k'a fɔ bamanciwale ni juguya wale kɛbaw ninnu fɛɛrɛ minnu tun b'olu bolo baara kɛcogo min tun b'u bolo maa minnu tun b'u bilasira a bɛɛ lajɛlen faransika ma mafalenw ye minnu donn'u n'u fɛ guluw kɔnɔna na waleyaw caman kɛra mali ka kɛlɛ kidali kɔnɔna na mali ka pankurun dɛsɛli mali ka wolomasiri tabaw ka jan binni dingɛ dɔw kɔnɔ mali wolomasiri tabaw ka dingɛ dɔw k'olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔla ka sababuya kɛ mali de ko faransika na n'a ka sɔrɔdasiw ye n'a ka maaw ye nka faransi yɛrɛ ye o min yɛlɛma k'o kɛ sigili ye cɛncɛn fo ka jamanaw kan kabini kɔnɔminɛ waati serval ni barikani n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ko faransi yɛrɛ binna o dingɛ de kɔnɔna na bi kunnafonidilaw y'a majamu k'a f'u ɲɛna sa k'u bɛnalen mali la
kana bamanci wale juga wale kaba olu kɛlɛli baara kɛ kunnafonidilaw y'u senkɔrɔma don do diɲɛ fantan naani bɛɛ fɛ don o don su ni tile faransi bɛna terorisiw kɛlɛ faransi bɛna jihadisiw kɛlɛ faransi bɛna maaw kɛlɛ minnu kɛlen don k'u kunda bamako kan an kun tɛ foyi mɛn n'o tɛ o fili min kɛra faransi fɛ bi ka na i sigi cɛncɛnfuga jamanaw kan k'a daminɛ san 2013 la ka na bi la o kɔlɔlɔw de wulilen faransi tun kan k'a dɔn k'a fɔ ko waati min na denw tɔgɔ bɛ da ko Damien Boite waati min na denw tɔgɔ bɛ da ko Hollande waati min na sɔrɔdasiw ni jamanadenw fanba kun nisɔndiyalen d'u kɔrɔ ko dan bɛ se ka ye o la sabula jamanadenw hali n'o y'a sɔrɔ irisi bilama ale kɛlen don ka fiɲɛ wuli kɛ jamanadenw yɛrɛ fana ye faransi bila sabula faransi ale kelen pe de ye farajɛla jamana ye min kɛlen don ka t'i ka sɔrɔdasiw sigi farafinna jamanaw caman kɔnɔ min ye o fana sigikun ye mun ye ka se ka fangaw kɔlɔsi fanga minnu b'u kanu na k'olu kɔlɔsi fanga minnu bɛ yen n'olu daraki ka di k'olu kɔlɔsi ka kɔkɔrɔ dɔnni kɛ k'u to yɔrɔ caman na yaasa o dili bɛ se ka don cogo min dugujukɔrɔ nafa minnu b'o jamanaw kɔnɔ k'olu ta k'o k'u sago ye ni jamanakuntigi min ka d'u ye yɔrɔ min na u b'o sigi ye u b'o kɔkɔrɔma don ni min ban'u ta ma jurujuguw tɛ d'i ma bɔrɔkɔjuru tɛ d'i ma ni min ban'u ta ma u na fɛɛrɛ sɔrɔ k'e labɔ fanga la ka na ni maa wɛrɛ ye hali n'o bɛna nacogo wɛrɛ fɛ yan'u k'u sago bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ko bi AES nali Mali dɔrɔn tɛ ko min ye nin ye Moriba ɲɛbila baara de ye AES ye jamana 3 ye bi ko tagalen ɲɛfɛ baara minnu bɛ ka kɛ ko minnu nun donnen don AES kɔnɔ n'olu sinsinna jamana wɛrɛw bɛ mun bɛna fara a kan ko sabula bi n'i ye ko jateminɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na jɔn tun bɛ se k'a dɔn ko Cadi jamanakuntigi o bɛ wuli ka bɔ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ ka na Mali kɔnɔna na Mali min ni maaw tun y'a kɛ kɔfɛfan ye ko jɔn tun bɛ se k'a dɔn bi Niger jamanakuntigi o bɛ se k'i da sago fɔ k'i ka fɛlaw fɔ ko jɔn bɛ se k'a dɔn bi maa bɛ sigi Burukina fanga la o bɛ se k'i ta sago fɔ o bɛ se ka fɛn fɔ Côte d'Ivoire ma min y'a hakilina ye a ka jamanadenw ka miirina ye mun ye ko hali n'o y'a sɔrɔ nin waati in na basigi ni lafiya o ɲinini ye jamanatuntigiw ka baara ye hali n'o y'a sɔrɔ AES mɔgɔw bɛ fɛ k'u ɲɛsin jamanadenw ma hali n'o y'a sɔrɔ u bɛ fɛ ka yiriwali baaraw kɛ k'u jantu yɛrɛ la Falaye fɛn o fɛn n'a bɛ se k'i kunu kana to a k'i nɛmuni daminɛ ko jaa mun bɛ ka da Cadi ɲɛ a fɛɛrɛ ɲɔgɔnna caman sigilen don ni jamana ninnu contre la dɛ nka k'u yɛrɛ b'a caman kalama bi ko Faransi binna dingɛ min kɔnɔ u yɛrɛ ka kunnafonidilaw ko u ka jan wɛrɛlen don wa fana bi min ye Faransi ye farafinnadenw tɛ se ka k'a fɛ cogoya si la sabula a yɛrɛ ye jaa minnu ni fɛn minnu sigi sen kan o de nana ni nin ye an bɛ taa fan fɛ Serval Barkhane Takuba G5 Sahel ani kɔkɔrɔmadonbaw ka taa bɔ diɲɛ seleke naani ka kɛrɛ kan n'o ye Nations Unies ye k'a ye mun ye Faransi ye ni nimisa tɛ. an baden tɛ duma kanubaw an filɛ don min na ko bibi na bɛɛ lajɛlen sigilen kun don ka te min nani kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ a surula nin waati na n'o ye te vert rasoul a tɔgɔ ka di cogo min na a te fana ka di ka tɛmɛ o kan te vert rasoul k'a ta Chine forow kɔnɔ f'i ka barada kɔnɔ a n'a ja bɛ ɲɔgɔn na te vert rasoul nkɛ o kɛ ka te wuli fo n ka bɛnɛfunji k'a la o banna taa butigi la dɔrɔn i k'a fɔ ko te vert rasoul bɛnɛfunjilama walima te vert rasoul ɲamakulama walima a jasmine n'o man di ye a simple o fana bɛ yen nɔ te vert rasoul i bɛ ja fɛn o fɛn ɲini te la a bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna na an kana ɲɔgɔn nɛgɛ n'i ko te duma bibi na i b'a fɔ ko te vert rasoul a bɛ foroko cɛɲi kɔnɔ ni ka sɛbɛn sanfɛla la ko rasoul a foroko sanfɛ cɛ bɛ ɲamɛ sanfɛ tamarisun jukɔrɔ wa i mago b'a nasugu fɛn o fɛn na o ja bɛ o foroko kan n'i mago bɛ a bɛnɛfunjilama kan bɛnɛfunji ja b'o kan n'i mago bɛ a ɲamakulama kan ɲamaku ja b'o kan fo ka taa bila jasmine na a n'a simple te vert rasoul a jɛnsɛnnen don jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la ni waati na grossiste fɛn o fɛn bɛ suguba la n'i sera o ma n'an ka quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ te vert rasoul sɔrɔ yen n'i mago b'a camion va sanda la i bɛ wuli ka se ngolon na i ko makɔrɔ carré kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru banba 76 44 30 29 79 60 31 60 n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ te vert rasoul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san te vert rasoul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kuma na an bɛɛ k'a min. Ayiwa Falaye
ko tile fila in na bugu min dalen don k'a kana k'an ɲɛna ko nɛnɛ bugun don dɛ waati yɛlɛma o kɔlɔlɔ dɔ don k'an k'an hakili to an yɛrɛ la k'a ka jugu mɔgɔw ka kɛnɛya ma kosɛbɛ. Fiɲɛ min filɛ nin ye maa minnu bɛ yen ni fogofogo dimi bana bɛ olu la a ka jugu olu ma kosɛbɛ. Maa minnu ka ninakili ka gɛlɛ a ka jugu olu ma kosɛbɛ. Maa minnu bɛ yen ni fiɲɛ dɔgɔyara n'u bɛ degun sɔrɔ a ka jugu olu fana ma kosɛbɛ. Wa maa bɛ yen n'o farikolo kɔni ka fɛgɛ k'a fɔ ko fiɲɛna bana bɛ o tigi sɛgɛn. Hali maa minnu bɛ yen n'olu ye maakɔrɔbaw ye ani denmisɛnninw k'olu bɛɛ lajɛlen kan ka lakɔlɔsi nin waati in na ka kɛ ni diɲɛ seleke naani tɔnba min sigilen don sigida lakana ko kunna. Ko an k'an hakili to an yɛrɛ la min ye masikiw ye i ka kɛnɛ o i man kɛnɛ o ko bɛɛ ka masiki matarafa. Ji i k'o sɛbɛkɔrɔ min ye balo ye i k'olu datugu gɔngɔn kana yɛlɛ u kan ko sabula gɔngɔn min filɛ nin ye n'an ka gɔngɔn kɔrɔlenw tɛ kelen ye. Wa fɛn o fɛn n'i b'a dun n'o ye yiridenw ye i k'u sɛbɛkɔrɔ ko. Maa minnu fana bɛ yen ni olu ye maakɔrɔ ni denmisɛnninw ye a ye fini ɲini ka don u la min b'a to funteni bɛ to u farikolo la cogo min na. Wa maa minnu bɛ yen ni olu bɛ situlu sɔrɔ u ka situlu kɛ denmisɛnninw nun kɔnɔ ani maakɔrɔ balukuw yɛrɛ fana k'u hakili to u kunsigiw fana na. Wa n'aw bɛna aw da ka sunɔgɔfala ye ventilatɛri k'a ko nɛmɛ kilimu a k'o fana nɛmɛ min ye maakɔrɔw ye a ka ji bila olu kɔrɔ kuma bɛɛ. Maa minnu si birintilen na ni denmisɛnninw aw ka ji bila olu kɔrɔ. Don min na ni tilela aw ta bɔra ko sabula a bɛ yɛlɛma de ni tile fana kalayara aw ka aw kɔlɔsi o tile kalama in na ani tile min bɛ olu tɛ kelen ye. Wa fana min ye dumuni ye maa si kana dumuni sumalen kɛ i t'a la ɲɛ nin waati in na fɔlɔ. Maakɔrɔw olu de ta ka gɛlɛ ani denmisɛnw. N ye climatiseur ni ventilateur ko kuma fana fɔ. Wa sɔgɔmada fɛ fana maa minnu bɛ yen n'u y'a dɔn k'a fɔ ko fiɲɛ bɛ kɛnɛma u k'u disiw ani u ka finiw ɲini fini minnu b'a to u fari bɛ se ka to senna fo ka taa se tile ale wali waati ma. Ko wa ko nin ko in min filɛ nin ye masiki k'o de bɛ maa kisi i bɛ moto kan o i bɛ mobili la o i b'i sen na o ko bɛɛ lajɛlen ka nin k'i taalan ye ko waati min don tilebɔbaliya in k'a kana k'an ɲɛna ko nɛnɛ don dɛ ko nɛnɛ tɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ a n'a dabolo kura dɔ de ye nin ye. Ko wa k'a bɛ se ka mɛn senna ko fo ka taa se wagati dɔ ma min bɛ mɛn kosɛbɛ. Denmisɛnw ni maabakɔrɔw k'an ka hakili to olu la an ka du kɔnɔnaw la kosɛbɛ k'o la ko a ko bɛ ɲɛ. Diɲɛ seleke naani tɔn min bɛ yen n'o sigilen don waati yɛlɛma kɔlɔlɔw la kɔlɔsili ma ale ka bataki ye nin ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan. Janto yɔrɔ la o kɔrɔcogo o ka ɲi kosɛbɛ. Wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o ye baro kɛlɛtigi ye dans les divisions Omar Jara ko ka kɛ ni wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ye Bamanciwale n'u ka walekɛbaw olu ɲinini na janvier kalo tile 8 k'u ye kibaruya dɔ sɔrɔ min y'a to Bamanciwale kɛbaw ka mobili 3 u y'olu da walo ka bɔ yen pewu u kun dogolen don yiruju dɔ kɔrɔ Wagadu ale kungoba kɔnɔna na Agor n'o bɛ Segu mara la o fanfɛla la janvier kalo tile 8 kelen Bamanciwale kɛbaa minnu kun taara bi jangasagukaw kan k'u y'olu fana nɔbɔ ka taa olu sɔrɔ kasogokaw fɛ Baɲangara mara la k'olu fana bɔ baara la min ye janvier kalo tile 11 Bamanciwale jugawale kɛbaa minnu ni sɔrɔdasiw tun karila ɲɔgɔn na wulikajɔ dɔ senfɛ ni sɔrɔdasiw tun bɛ larawulili la u taara olu fana sɔrɔ denkɛbarakaw fɛ Baɲangara mara la k'olu fana bɛɛ lajɛlen bɔ baara la. Chef d'état-major ko sa k'a b'a ɲini dugudenw fɛ basigi ale ni hakilisigi u ko k'u taalan ye min ye wolomasiri tabaw ye olu kɔni ka baara ka taa Bamanciwale kɛbaw ɲini u dagayɔrɔ la k'u bɔ baara la k'o bɛna to senna fo waati min. Sudan jamanakuntigi ale bɛ tile 2 taama n'an fɛ ale kan ka taa bi tile 2 taama in jamanakuntigi général d'armée Asimi Goïta ale y'a kunbɛn kunu Bamakɔ pankuru jigi kɛnɛ na. O kɔfɛ sa maa 2 ye n'o ye jamanakuntigi 2 ye u 2 bɛɛ lajɛlen ye général ye u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Kuluba faama sigiyɔrɔ la u 2 ye ɲɔgɔn ye. O kɔfɛ sa min ye u ka cakɛlaw ani jamanakuntigi yɛrɛ sigira ka kuma kɛ maa kofɔlen n'o ye général Alborani ye a kɔni kunbɛnna kunbɛncogo ɲuman na Bamakɔ pankuru jigi kɛnɛ na a n'a nɔfɛmaw bɛɛ lajɛlen u nana balimaya ni sinjiya taama na bolodi ɲɔgɔnma bɛ se ka kɛ cogo min na Mali ale ni Sudan ni ɲɔgɔn cɛ. A ka taama senfɛ sa u da donna kuma caman na kuma minnu bɛ bi ni jamana 2 ye n'o o kɛlen don degun ye u ma o ye lakanako ye yiriwali ni sɔrɔko ta nasira Buhari ni a ko sa ko ale nana
kana bɔ maliyɛnw ye maliyɛn minnu bɛ bi nu olu fana bɛ degun kɔnɔna na nin waati na a ko fana kunnafonidilaw ye k'a bɛ Mali jamanadenw bɛɛ lajɛlen fo ko sabula ko an ni Sudan kɔni ko an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a mɛnna jamana ɲɛmaa fila ninnu kɔni ye kumaw senfɛ sa fala ye fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen n'u bɛna na u ɲɛsin u ma o ye ka se ka sɔrɔ o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ lakana ani seko ni dɔnko ka kumaw ye tali kɛ o la kosɛbɛ u y'a yira sa ko jamana fila in ka sigiɲɔgɔnya bɛ kɛ hukumu min kɔnɔna na jamanaw ni jamanaw cɛ sira ɲɛnɛbɛ taama sen fɛ k'u bɛna o fana bila sen kan yaasa baaraw ka se ka kɛ ko diɲɛ seleke naani bangun kan ani farafinna kɔnɔna na sa Mali ni Sudan kɔni k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka baarabaw kɛ kunnafonidi min ye Alburani ka taama kun cɛ a ko a nana lajɛ sa jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ balimaya ni sindiya baara min bɛ se ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bolo bɛ se ka di ɲɔgɔn ma ko minnu kɔnɔna farafinna ka ɲɛtaa hukumu na k'a nakunba y'o ye a ko nin kɔni ye balimaya ni sindiya taama ye min b'a to ale ni Général Asimi u bɛ se ka ɲɛdankura don Sudan ale ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ bolo di ɲɔgɔn ma olu hukumu kɔnɔna na yaasa ka se ka jamana fila ninnu jɔ sira ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ taa ni ka segiw la maaw n'u bolominɛw lakana n'u la olu bɛɛ bɛ se ka sigi sen kan cogo min fala ye seko ni dɔnko baara min tun b'an ka jamana kɔnɔ n'an b'a fɔ ma ko fugaba États généraux ale baaraw kun cɛra a kun cɛra an ye maa dɔw kumakan sɔrɔ ye an ka jɛ ka olu lamɛn. Ne tɔgɔ ye Amayisata Salamanta ye n ye ziirindala ye n ye catiribɔla ye n ye muso fɔlikɛla ye n ka baara bɛnnen don an ka laadala fɛnkɔrɔw ɲɛfɔli ma denmisɛnninw ye ni ka u bilasira u bɛ se ka maaya sira ɲuman sɔrɔ cogo min na. Min bɛ ne na o de ye ni an faso y'a dɔn k'a fɔ anw ka baara in de bɛ se ka hakili la mara segiso ka na ni bunadamadenya taabolo ɲuman ye maanifinw bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ cogo min bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati cogo min na o kɔni o kɛra nisɔndiya ye an bolo n dalen b'a la fana an fana n'an jɔyɔrɔ fin kosɛbɛ. Ne tɔgɔ Salimata Njamu Tapili ne ye Fédération des cinéastes de l'audiovisuel secrétaire général ye. I b'i kan fɔ mɔgɔ ye pour que a k'i ka message faamu a kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min b'i ka kan mɛn. C'est comme si sisan ni ne ye kadɔ kan fɔ ni e tɛ kadɔ kan mɛn nafa tɛ ne ka message la i tɛna faamu mais Dafe ale b'an ka kan mɛn a bɛ artiste bɛɛ ka kan mɛn parce que an bɛɛ bɛ kan kelen fɔ n'an ye min fɔ a b'a dɔn n'an ko an fa min b'an dimi a b'a dɔn fura min kan ka sɛbɛn kun donc an kɔni y'an jigi kɛ Ala ye k'an jigi k'a ye ɲinan mun y'a décrété ko année de la culture a kana kɛ fɔli dɔrɔn ye a ka waleya an bɛ ka résolution minnu ta yan nɔ hali n'a bɛɛ ma se ka kɛ a kɔni ka dɔn k'a fɔ ko tiɲɛna ko an bɔra yan ko wa u ye fɛn dɔ k'an ye min b'an nisɔndiya anw ka résolution ba fanba ye min ye o ye i n'a fɔ n'i ye Nollywood ta ka Hollywood ni Bollywood ta i bɛɛ bɛ girin-girin kan cogo min na an fana ka se k'o ɲɔgɔnna sɔrɔ i n'a fɔ Kulikoro dugukolo kan ɲɔgɔnna ka yɔrɔ espace ba dɔ d'an ma espace min bɛ wele ko Mallywood studio de cinéma fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ an bɛ se k'an ka fɛn bɛɛ kɛ yɔrɔ min na salle de cinéma ni fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ ani an ka salle de cinéma minnu dɔw feerela mais dɔw bɛ yen i n'a fɔ 7 ɲɔgɔn bɛ yen minnu tɛ ka baara kɛ u ka so k'olu dayɛlɛ ka d'a ma olu ka se ka bila baara la parce que n'an y'an ka filimiw kɛ n'a bɔra Babɛnba salle yɛrɛ la cinéma bɔyɔrɔ foyi t'anw bolo Mali la bilen fo n'i taara Segu mairie ba la o dɔrɔn tɛ bɔli kɛ i bɛ wari min don a la o yɔrɔ filaw tɛ se k'a labɔ ka d'i ma il faut que i yɛrɛ fɛ yen d'abord i bɛ ka message de passer pour que jamanaden k'a dɔn i y'a faamu donc o la fo k'a ye de ani i bɛ ka min fɔ fo k'o ci ka s'u ma u k'a mɛn an t'o sɔrɔ wari min kan ka sɔrɔ a la fɛnɛ ni yira yɔrɔ tɛ yen olu bɛna lajɛ cogo di o t'an bolo donc an bɛ fɛ vraiment salle ko in ka ta ba la donc n'an bɔra salle ni Mallywood ko la an bɛ fɛ fɔn mun fɔra an ye a kana dan promesse ma vraiment fɔn in a ka kɛ opérationnel ye walasa an ka se ka cinéma babaw kɛ i n'a fɔ sisan février kalo la an bɛna taa FESPACO la an ka film 11 de sélectionné na officiellement an bɛ catégorie bɛɛ la donc kuma dɔ la i bɛ taa mɛn i b'a sɔrɔ i tɛ prix caman sɔrɔ parce que i ma qualité de kɛ mais wari de b'a to i bɛ se ka œuvre qualité man kɛ an bɛ k'an débrouiller ka ninnu œuvre kɛ mais wari t'an bolo an b'a dɔn k'a fɔ ni wari dira ma an bɛ min kɛ an ni mɔgɔ tɛ suma parce que histoire duman b'an bolo décor duman b'an bolo costume duman b'an bolo an ka kanw ka di culturellement on est riche sous région na mɔgɔ t'an sɔrɔ. Ne tɔgɔ ye Fatumata Kulibali FC anw y'a fɔ an ka salle de cinéma u ka fɛɛrɛ kɛ u ka segin an ma k'a kɔnɔnaw labɛn ka fɛɛrɛ kɛ an ka wari sɔrɔ k'an ka filimu tourner an ka tabiya minnu bɛ yen
an k'u k'a lajɛ o tabiya fɛn kɔrɔ minnu bɛ yen an ka se ka baara k'u kan denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u ye yɔrɔw dayɛlɛ k'u bɛ film tournéw kɛ olu ka formation sɔrɔ o yɔrɔw fɛnɛ ka labato ko ɲuman jamana ɲɛmɔgɔw k'u jɛnto a la an yɛrɛ fɛnɛ b'an jɛnto ɲɔgɔn na an kɔni y'o don fara ɲɔgɔn kan k'o f'u ye. Moi, c'est Aboubakar Sidiki Traoré, le président du Centre de cinéma pour la paix, la santé et l'éducation au Mali. Ɲinɛ san kɛra ko seko ni dɔnko mɔgɔ ka san ye. Bon, ni président kun sera k'a jija ka degré dɔ voter min b'a to an ka artiste kɔrɔlenba ninnu pour que allocation dɔ bɛ se ka d'u ma n'o kɛra o bɛ jamanadenw tɔw encourager ka culture minɛ ba la parce que n'i y'a ye du caman kɔnɔ mɔgɔw tɛ sɔn u denw ka don culture la u denw ka kɛ acteur culturel ou bien artiste ye parce que artiste kɔrɔlenba minnu bɛ yen n'olu ye bibliothèque ye olu ka condition man ɲi. Donc il faut même ɲini an ka président fɛ Asimi Goïta fɛ a k'a jija ka degré dɔ de voter min b'a to vraiment artiste kɔrɔba ninnu n'u y'a san hakɛ dɔ sɔrɔ jamana yɛrɛ bɛ fɛn dɔ ta ka d'u ma o nafolo dɔ ta ka d'u ma en même temps u ka kɛnɛyako ninnu jamana b'o assurer fu la voilà ne tun bɛ fɛ ka o de fɔ. Bari an ka jamana kɔnɔna na an bɛ se fɛn min na o ye kuma ye kuma sɛbɛnni taabolo ɲuman an b'a ta kuma ni sɛbɛnni na nka taabolo ɲuman kɛwale la ayiwa i b'a ɲini i ta ɲɛ an bɛ yen de n'o tɛ foli kan ka kɛ nka maa min bɛ Seko Ndongo ɲɛmaa la sisan n dalen b'o la baarakɛɲɔgɔn don a bɛ se baara la n'o tɛ ka kuma mugu fɔ k'a fɔ ko ayiwa nin san nin ye aw ta ye a bɛ nisɔndiya nka a bɛ se ka bila n na dɛ n bɛ se k'o de f'i ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la. ɲinan san a kɛra culture mɔgɔw ka san ye o ye bonya ye min ɲɛsinna artistes ma min ɲɛsinna homme de culture ma min ɲɛsinna Mali fan bɛɛ la donc vraiment bɛɛ sewalen don ka d'a kan a ɲɔgɔn hali n'a delila ka kɛ a ma caya a kɔni fɔra bamananw ko waati ye saba ye fɔ kuma kɛ kuma ani ye kuma. Autrement dit, le temps de dire, le temps de faire et le temps de voir. A kɔni fɔra sisan an bɛna min kɔnɔ o ye kɛ kuma de. Il faut que ça s'exécute. Et après an bɛna a wolola min na voilà an bɛna o de kɔnɔ min fɛngɛlen don an bɛ min kɔnɔ an pɛrɛlen don ka min kɔnɔ o ye a den de ɲɔ danna sanji mana na a bɛ wuli n'a wulila a bɛ den o tuma ɲɔtigɛ waati an bɛ ka o de kɔnɔ o de y'a an ka nin yɔrɔ in sinsin bere de ye en tout cas faamaw ye min fɔ jamanatigiw ye minnu fɔ a kɔni kumaba don wa n dalen b'a la maliyɛnw fana u bɛna u jija ka nin fɛn in waleya n'a sabatira a den bɛna kɛ sababu ye fɛn ɲuman bɛɛ kana Mali la sabula culture arme don arme min a kisɛ a ka ɲi parce que a kisɛ bɛ dilanni de kɛ. Autrement dit, l'art là c'est l'outil prestigieux, le meilleur outil pour éradiquer toutes les tares de la société. Donc an bɛ min ɲini dɔrɔn a ka waleya pour que Mali ka ɲɛ. Ne tɔgɔ ye Madame Ba Assistant Traoré, ne ye Fédération nationale des artisans du Mali o ɲɛmɔgɔ ye ne.
ko ɲɛmɔgɔba yɛrɛ ko k'a kɛ culture san ye bon anw dun bolo bi ni na Mali kɔnɔ anw ka hakilina ye artisanat ale de secteur important ne ba secteur nafama min do secteur nafama n'a kan ka kɛ a kan ka fɔ a kan ka dɔn a ye nin bɛɛ bɛ I ka sun ta o secteur de kɔnɔna na n'an b'a fɔ ko ye culture ye n'i y'a mɛn dɔnkilida la n'i bɛ fɛn dɔ de don ka dɔnkili da n'a ye n'i y'a mɛn catiribɔla n'i bɛ fini dɔ de don ka catiri bɔ n'a ye a bɛ bɔ min dɔnkilidala bɛ fɔli kɛ ni jumɛn ni dɔnkili bɛ se ka ja dunun ka di bala ka di nka o de bɛ yen dɛ donc an y'o de yira kunun o de nana ni gɛlɛyaba in ye ka ɲɔgɔn sama a nɔfɛ pour que bɛɛ ka se k'i ka hakilina fɔ. Jibril Bardi. N'Ala sɔnna ma artiste sini a tɔ u na ɲɔgɔn ye u na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka se ka laseli kɛ kuma tɛ kiba ye maa caman ta Mamu Dafe fana ka bamanankan bɛ an n'o fana bɛɛ lajɛlen di mɔgɔw ma sini sɔgɔma kunnafoni n'Ala y'an si jɔ k'a kɔnɔ kunnafonidilaw yɛrɛ tun bɛ kalan na Sikasokaw fɛ yen Amerikɛnw ka lasigiden ale kɔni ye kalansen 2 sigi sen kan kalata basigi a n'a lafiya kunnafonidilaw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye a basigi n'a lafiya la ka kɛ ni sigidaw ye kalataw ye min ye filanan ye sa o tun bɛ tali kɛ kalansen jumɛn bɛ se ka kɛ kunnafonidila bolo ka kɛ ni nin waati kunnafonijugu kibaruya tiɲɛniw kibaruya yɛlɛmalenw ka se k'i kisi olu ma baara in kɛra min ye maison de la presse ale ni IDM n'o ye an kɔrɔkɛba fila Sadu Ablaye Yatara n'ale yɛrɛ maison de la presse ɲɛmaaya kɛ ka tɛmɛ ani Mamani Ameyi Sise olu fila tun ye karamɔgɔw ye nin kɛnɛ kan Sikasokaw fɛ yen Amerikɛnw ka lasigiden ale ni maison de la presse olu ye nin ko in kɔkɔrɔ doni kɛ Bajugu Dante an b'a fɔ yan Sewuka don Amasadu fana an b'u fana fo sabula kuma caman u b'u bolo don kunnafonidilaw kɔrɔ Sadu ale ni Ameyi k'olu fana fo gouverneur ale ka conseil administratif et juridique n'o ye Amadu Sumare ale fana tun b'a ko kɛnɛ kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo nin kalansen sigili la kunnafonidilaw ye yaasa u bɛ se ka kunnafoni ɲuman di cogo min fala ye kunun ko an y'a yira ka fɔ sa ko chambre de mine ale fana ka transition sigira transition in a maa fɔlɔ n'o ye président ye o ye Fuseni Togola ye danga o ye Amara Ture ye min ɲɛsinnen don mara kɛli ma a kɔnɔna na n'o ye gouvernance ye o ye Seyidu Keita ye min ɲɛsinnen don bɛn cɛfɔ ni kanbɛn ma o ye Asimi Baɲa Sidibe ye min ɲɛsinnen don u ka kibaruyaw lakɔlɔsili ma n'u ka kibaruyaw sinsinni ma o ye Masaran Bibi Tarawele ye min bɛ kunnafonidiko kunna o ye Maimuna Tarawele ye min bɛ u ni jɛkulu wɛrɛw cɛ sira ɲɛnabɔ tagama kunna sa o ye Aminata Jalo ye maa seginna o y'u ka nafolotigi ye trésorier Isa Sidibe trésorier ka danga o ye Ali Nci Jara ye ninnu de taara sa ko yaasa min ye chambre de mine ye u k'a bila sen kelen kan ka sɛbɛn kuraw ɲini a ye sɛbɛn minnu bɛ yen bi n'u bɛ se ka olu bila sen kelen kan sa ka se ka baara kɛ baara min b'a to sa min ye bureau kura o bɛ se ka sigi cogo min chambre de mine tɔgɔ la min ye bureau in transition ale ka baara bɛ kun cɛ ni o ye polisiw ka ɲɛmaayaso samɛ foli tun bɛ olu fɛ yen polisi directeur ba sa n'o ye commissaire général de brigade Suleiman Traoré ale ye polisi bolofara ɲɛmaa minnu bɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen wele cakɛdaw ale ni cakɛbulon minnu bɛ yen n'o bɛ polisi kɔnɔna ka na samɛ foli la a y'u bɛɛ lajɛlen fo u ka nali la kɛnɛ kan ɲɛmaa ma fɛn fɛn tun bɛ yen sa a ye samɛ foli ta ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma sini kɛnɛ ani labanko ɲuman san 2025 k'ala k'a kɛ polisiw ka san ye a y'a yirula fana k'a fɔ k'u bɔra ka baaraba min kɛ san 2024 kɔnɔ bɛɛ ni kelenya ɲinini na ka taa an ka jamana kɔnɔna na k'u ka dɔ fara o kan hali bi k'a ka foli tanuni wale ɲuman dɔn o bɛ ka taa u bɛɛ lajɛlen kelen kelen ma u ka fo k'u wale ɲuman dɔn u ka baara ɲumanw kɛli la polisiw bilama kɛlen don sɔrɔdasiw ye o baara min fana bɛ sen na u bɛ k'u jeniyɔrɔ fɛ o min na k'o fana ka ɲi maaw n'u bolominɛw la kɔlɔsili jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ min ye Solo ye a ko o min ɲininu fɛ k'u y'o kɛ ko wa k'ale yɛrɛ wasalen don n'u ye bi san 2025 a ko k'u ka dɔ fara ko kan koyi cɛsiri ale ni wulikajɔ yaasa u ye min kɛ ka taa ɲɛ polisi a ka dɔ fara o kan bolo ni ɲɔgɔnma u ni polisiw ni finitigilaka tɔw ni ɲɔgɔn cɛ u k'o sinsin yaasa balimaya ni sinjiya bɛ wolomasiri tabaw ka gun kan u ka sinsin k'a b'u fo k'u waleɲuman dɔn u nana ka na a ka wele jaabi samɛ in k'a diyara ye kosɛbɛ min ye ko kun cɛtɔ la sa u kɔni ye photo ta sa fala ye
a b'a fɔ min ma nanzarakan na ko photo de famille Égyptekaw fɛ yen olu ka maa dɔw bɛ yen olu fana ye bamanci jɛkulu sigi koyi bamanci jɛkulu in u ko sa ko at tahar al-hasran o de don u ko k'olu sigikun kɔni ye min ye ko ka Général Al-Sisi ko k'o bɔ baara la pewu k'o wuli ka bɔ yen pewu ayiwa Falaye kumaba kɔni Cheikh Umar Sisoko bɔra k'a fɔ sisan kuma ka nɔgɔn dɛ nka baara o de ye ko la gɛlɛman ye an ka seko ni dɔnko belebele dɔ o binna seko ni dɔnko belebele in Falaye a tɔgɔ ye ko Adama Namakɔrɔ Fɔnba Adama Namakɔrɔ Fɔnba ale ti fɔ maa ye tuguni Banikɔ e tɛ Banikɔ dɔn dɛ e tɛ Banikɔ dɔn n'i y'a mɛn Banikɔ o ye Joyila ye Banikɔ ka don a y'o yɛrɛ tɔ in kɛ koyi Banikɔ Jazz ka Kulukoro orchestre kɛ sabula min ye Joyila ye ale tun bɛ Kulukoro fɛ Adama Namakɔrɔ Fɔnba a nana a yɛrɛ ta a kelen a b'a fɔ ma ko carrière solo a y'o kɛ a ye album minnu bɔ Falaye sini a n'a sera ka baaraba minnu kɛ an n'a olu bɛɛ lajɛlen da mɔgɔw tulo kan an bɛ dugawu de kɛ sa min ye Adama Namakɔrɔ Fɔnba ye ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya kunun ko Ala y'a ka kalifa minɛ a la samedi min ye janvier kalo tile 21 Joyilakaw olu ka CCRF o la an bɛ dugawu kɛ sa nama ye Ala ka nama dayɔrɔ sumaya n'o tɛ a ye dɔnkili dɔ da ka ɲɛsin an ka maakɔrɔw ma maa minnu bɛ yen n'olu ye indépendance di an ka jamana ma maa minnu bɛ yen n'olu ye farafinna ka kelenya baaraw kɛ Modibo Keyita b'o la Kwame Nkrumah b'o la Ahmed Sékou Touré b'o la nka Falaye o dɔnkili fana kɔnɔna na maa min b'a dalatigɛ o ye Lobi ye Lobi Tarawele Ala y'o fana ka kalifa minɛ a la bamananw ka fɔli min don a fɔli ma nɔgɔ dɛ kɔmɔfɔli de don koyi parce que Lobi de bɛ kɛ kɔmɔ jelima ye a la min ye dantigɛli nama b'o kɛ comme aw ko k'aw ka bɔlɔlɔ fɛn ninnu kan k'a tɛ se ka jouer n'o tɛ n'i tun ye dɔnkili lamɛn i b'a dɔn a dɔnkili titiri Yiriba dɔnkili titiri ye Yiriba de ye o de la a b'a fɔ ko kɔmɔ suruku n'i tɛ maa fa sɛminɛ wara ka fisa i ye kɔmɔ suruku maa fa bali Falaye bamanankan n'a kɔrɔ don an bɛ dugawu kɛ sa nama Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kiti min Ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmu ma Ala k'o nɔgɔya seko ni dɔnko kɔnɔ a y'a se kɛ wulada in na i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min an ni AS Bamakɔ kura maaw bɛ ɲɔgɔn fɛ Zaki bɛ yan Zaki ça va cɛ aw y'an janfara aw bɛ bazɛn na dɛ bi ye dimanche wa Bamakɔ kura fan bɛɛ yɛrɛ ye kɔɲɔ kun ye bi ne bɛ mobili la aw ka fan bɛɛ la sankura kɔɲɔw don wa awɔ effectivement Ala ka furu ni si bɛn amin bi an b'a dɔn k'a fɔ aw bɔra yan kɔsɛbɛ na an kumana kosɛbɛ tɔn kan tɔn sigicogo tɔn bɛ ka baara minnu kɛ an bɛ sankura la sankura in kɔnɔna na mun b'aw bolo ka ɲɛsin tɔn taabolo ma ani tɔn baara ma déjà an bɛ ka essayer ka contrat ɲini minnu ye ou bien ka test min ye minnu ye donc o baaraw bɛ sen na ani en plus de cela an bɛ ka essayer ka fédération ka tournoi minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ to k'u sigi sen kan mini cadeau la donc an bɛ fɛ k'olu fana participer. Ayiwa ale ye mɔgɔ kura ye bi dɛ. Non ale nana dɔ in nɔ na. Ale bon an nakun ye fɛn n t'a dɔn n b'a f'i ye cogoya min na. Monter ya. An ka quartier jeunesse fɛnɛ. Jeunes. Awɔ. Wa n y'a mɛn k'aw wulilen Mamadu Konate kama. An ka quartier jeunes. Et puis k'aw ye bureau sigi kɛ. Semaine tɛmɛnen. Ale de kɛra jeunesse président. I tɔgɔ. Ne tɔgɔ Ɲono Mahamud. Ɲono. Mahamudu Ɲono. Oui. Cɛ i bɛ ka hakili jigin koba la bi dɛ. Ne ka français madame lycée de Badla la o ye madame Ɲono de ye. Ah bon. I tɔgɔ fɔ dɔrɔn fo ka n ja tigɛ. A bɛ n'an ko exposé bɛ n bolo sini. Non exposé tɛ yen nɔ. Mahamudu. Oui.
an y'a ye k'a fɔ Bamakɔ kura kɔnɔna na degun caman bɛ yen n y'a ɲɛfɔ Donald ɲɛna a yɛrɛ ko aw bɛn'a kan ka denmisɛnninw ka tɔn sigi a baaraw kɛra cogo di bɛn kɛra a kɔnɔ aw jara kelen ma wa parce que Bamakɔ kura ma nɔgɔn dɛ. Kasim ala barika la kuma caman kun fɔra an kan an yɛrɛ kun jɔrɔna ko caman tun bɛ yen bon ni ala barika ye an bɛnna kelen kan an sera k'an ka jɛkulu fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka mɔgɔ kelen choisi bɛn kɔnɔna la foyi ma bɔ a la n'o de an se an bi alhamdulilayi o choix yɛrɛ portera ne kan donc an bɛ bɛɛ fo o la mɔgɔkurakaden bɛɛ o baara in na. A baara jumɛn kalifalen n'o e la sisan. Bon sisan en tant que président des jeunes baara caman bɛ kalifa n na baara minnu bɛ kalifa n na n'a bɛ jeunesse yɛrɛ concerné kosɛbɛ Bamakɔkura donc o baara ninnu. O ye mun ni mun ye. Éducation b'o la denmisɛnninw ka jeunes ka éducation taabolo b'o la farikolo ɲɛnajɛ sport taabolo b'o la quartier sécuriseli taabolo b'o la quartier développement b'o la jeunes ka baara sɔrɔ siraw b'a la formation b'a la quartier yɛrɛ bɛ se ka sanuya cogo di o b'a la donc. an y'aw y'o laminɛ parce que a y'o damadɔni kɛ. Effectivement samiya waati n y'a ye Donald y'o photo caman a ye binw tigɛ ka fleurs ka yiriw tigɛ ka fɛn caman kɛ o bɛna to sen na quoi. Olu bɛ to sen na ni ala sɔnna a ma wuluwuluji min bɛ Adama siège kɛrɛfɛ a bɛn'o ko kɛ cogo di. Bon an bɛna olu bɛɛ ɲɛɲini k'olu bɛɛ sigi sen kan pour que quartier in bɛ se ka kɛ référence ye commune 3 kɔnɔ cogo min na i b'a fɔ fɔlɔ a kun bɛ cogo min na quoi. Zaki ninnu kan ka se ka e dɛmɛ i ka baara la dɛ a bɛna na baara kɛ cogo di ɲɔgɔn fɛ. O kan k'an dɛmɛ n ka baara la bon n bɛ virgule kɛ ka na don bureau sigi ko in yɛrɛ kɔnɔna la parce que ne yɛrɛ tun bɛ commission na commission min ye bureau sigi organiser ne de tun y'a président ye donc an y'a essayer ka kuma candidat ni ɲɔgɔn cɛ mais an taara vote de la an taara vote la. Kuma kɔfɛ a ye kala ta. An taara kala ta o de ka ɲi o anw yɛrɛ dɛsɛlen ka kala de ta an fɛ yan. Voilà n'an y'a labɛn kuma o kuma an b'a fɔ ko k'a to siɲɛ wɛrɛ la. O yɔrɔ la n bɛ fɛn centre commercial commissaire fo n bɛ brigade territoriale fɛnɛ commissaire fo awɔ n bɛ BT mɔgɔw fɛnɛ fo Bamakɔkura yen nɔ donc parce que an ye élection daminɛ sɔgɔma 8h an taara kuncɛ fo 16h. Donc tilelafana tun bɛ yen an ye ko bɛɛ bila en place donc CNJ mɔgɔw yɛrɛ tun sera an ma CNJ commune 3 ko pour que an bɛ se ka bɛn ko in na cogoya min na mais an y'a yir'u la k'an ka quartier ye référence de an taara élection na mɔgɔ min gagnera n'o ye Mamudu Ɲone ye ale yɛrɛ sigilen filɛ donc a gagnera ani minnu bɛ ɲɔgɔn na o cira bon a m'a yira k'o cira parce que dugu jɛra dɔrɔn ale yɛrɛ de taara o tigi kama wa yala ka taa o ye Mamadu Sila ye an b'a wele ko B ale yɛrɛ de taara o kama u yala ka taa quartier mɔgɔba bɛɛ fo donc bɛɛ y'an félicité donc an ye kunnawolo sɔrɔ ko in kɔnɔna la. Ayiwa aw n'u bɛna na baara kɛ cogo di parce que olu ye jeunes ye bon balontanna dun de fana b'olu fana na. Awɔ donc an n'u bɛna baara kɛ cogoya min na bureau min bɛna constituer ne yɛrɛ tɛ n yɛrɛ bɔ a bureau la parce que ne ye Bamakɔkura ka den ye ne ye jeunesse mɔgɔ ye donc hakilina minnu don déjà depuis campagne kɔnɔna la an n'u bɛɛ candidat ninnu bɛɛ ye ɲɔgɔn ye donc u bɛɛ b'a kalama club dɔ bɛ quartier kɔnɔna la n'o ye AS Bamakɔkura ye u yɛrɛ ka denmisɛnnin caman b'a kɔnɔna la donc an bɛ baara de kɛ n'an ye partenaires sɔrɔ u yɛrɛ bɛ se ka na ni hakilina mun ye ko hakilina fara an ka hakilina kan pour que club bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na. Ayiwa Mamudu Bamakɔkuraka caman de bɛ jamana kɔ kan minnu yɛrɛ kɛlen fana ka fara ɲɔgɔn kan olu fana bɛ Bamakɔkura fɛn caman jateminɛ Bamakɔkuraka caman bɛ Bamakɔkura kɔnɔ komi caman bɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ a ko bɛ cogo di aw n'u bɛna na baara kɛ cogo di parce que aw ka laɲini ka bon dɛ. Kuma sɔn ji la halisa i komi a y'a fɔ cogo min na a club dɔrɔn tɛ fɛn fɛn bɛ Bamakɔkura ni a bɛ ka activité de kɛ Bamakɔkura o kan ka kɛ fɛn nafama ye Bamakɔkurakadenw yɛrɛ de fɔlɔ ma donc AS Bamakɔkura b'o la CRB ninnu b'o la fɛn caman wɛrɛw b'o la donc ni an ma kɛ o fɛn sinsinbagaw ye an tɛ se ka kɛ a tiɲɛnibagaw ye quoi donc diyagoya an n'u bɛ baara kɛ déjà yɛrɛ Bamakɔkurakadenw yɛrɛ de ka ca a club ninnu na kosɛbɛ mais halisa an bɛna lajɛ a tɔ bɛ se ka sankɔrɔta cogo min na halisa
donc an b'o bila en place. Maintenant Bamakɔkura minnu bɛ kɔ kan ani minnu bɛ Bamako yan yɛrɛ n'u tɛ Bamakɔkura en tout cas an kɔni bɛ welewele bila bɛɛ ma k'a fɔ ko i komi an ka dugutigi yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ko c'est peut-être la première fois a bɛ san 20 bɔ jeunes tɛ activé Bamakɔkura, donc nin ye bɛɛ dabali ban ko daminɛ don mais an bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka kɛ ɲɛtaga ye ka laɲiniw bɛɛ sabati ka Bamakɔkura bila sanfɛ. Donc an bɛ welewele bila bɛɛ ma i partenaire o i bɛ Bamakɔ kɔnɔna la ou bien i bɛ kɔ kan o ni i ye Bamakɔkura ka den de n'i bɛ se ka an jeunes dɛmɛ cogo o cogo an ka welewele bɛ bɛɛ ye quoi. Ayiwa n y'a ye k'a fɔ a bɛ fɛ k'aw ɲɛsin fɛn dɔ ma parce que n ye Mamadu Konate fɔ kun min na Mamadu Konate bɛ degun kɔnɔna na bi a bɛna na mun ta ka ɲɛsin école Mamadu Konate ma. École Mamadu Konate degun a ka bon dɔɔni ni n ko k'a ka bon parce que a bɛ degun kɔnɔ degun mun causes ka ca kosɛbɛ maintenant an yɛrɛ de bɛ k'a lajɛ komi cɛkɔrɔbaw yɛrɛ ye fɛn dɔ bila en place comité de crise dɔ min bɛ ka o degun ninnu identifier kelen kelen pour que k'a lajɛ u bɛ se ka o fɛn ninnu dɛmɛ cogo di a ka école in ka sigi a nɔkɔrɔ la donc o fɛn bɛ en place maintenant an jeunes yɛrɛ fana ka implication bɛ se ka kɛ min ye o i b'a fɔ an ye désherbage minnu kɛ école ta kuma ani an ye assainissement minnu kɛ ani an bɛ se k'a lajɛ cɛkɔrɔba ninnu bɛ action min kan an bɛ se k'o action soutenir cogo di pour que école in fana ka se ka sigi a nɔkɔrɔ ma quoi. Ayiwa Mamudu i b'a dɔn k'a fɔ denmisɛnninw ka ko i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na bureau sigili ni sisan cɛ tiɲɛ don aw bɛnna a ye fɛn caman kɛ mais bureau mun yɛrɛ ye mun laɲini aw fɛ k'aw k'olu kɛ joona. Bon bureau ma sigi fɔlɔ parce que président dɔrɔn de choisira président yɛrɛ ka ne yɛrɛ ka fɛn intronisation kan ka kɛ bientôt Zaki ninnu de bɛ k'o organiser et donc n'o kɛra an bɛna bureau composé mais ne yɛrɛ moi en personne ne bɛ bureau composition kan déjà et alhamdulillah hakilina caman n y'o bila en place a ko la quoi. Bureau yɛrɛ ma sigi fɔlɔ ni CNJ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo de yan. Bon an bɛ fɛ ka bureau bila en place ka sɔrɔ ka CNJ mɔgɔw solliciter fɛn na parce que n'i ko jeune i se ka taa ka CNJ to donc forcément an bɛ gɛrɛ CNJ la. Surtout Bamakɔ Mali yɛrɛ bureau ba CNJ. Tout à fait. O commune Turaka ye n'o ye Cissé Sori Ibrahim Cissé. C'est vrai. Ale ye commune Turaka ye an y'a ye k'a fɔ a ka sigili a kɛra ka ɲɛ sabula a fana kɛra Kalatari la. Exactement. Zaki a da donna yɔrɔ dɔw la a bɛ n'a fɔ e sen bɛna na y'o la parce que n'a ma ɲɛ k'aw de ye bureau sigi laɲini dɔw kan ka kɛ min bɛ se ka d'u ma u ka se ka baara kɛ o bɛna se ka tali kɛ mun ni mun na aw yɛrɛ ka jateminɛw kɔnɔna na. Mamadu Konate yɔrɔ an ye baara dɔ kɛ parce que an ka jeunesse bureau ko in yɛrɛ nana cogoya min na an ka ministre dɔ de bɛ yen nɔ ministre de la jeunesse et des sports Fonba donc a ye fɛn dɔ de bila en place concours dɔ de bila en place ko mon quartier propre donc an jeunes an y'a ye jeunesse bureau tɛ Bamakɔkura donc an y'an fara ɲɔgɔn kan ka o concours kɛ donc ala yɛrɛ ye an garisigɛ diya an kɛra deuxième de ye o concours la. Fonba tun ye ɲɔgɔndan min sigi sen kan kinw ni ɲɔgɔn cɛ aw kɛra filanan ye. Awɔ donc o de tɛmɛnen sisan an y'a bila an kunna k'an bɛ se ka mun wɛrɛ kɛ an sɔrɔla ka Mamadu Konate baara fɛnɛ fɔ donc i b'a dɔn Mamadu Konate baara la mɔgɔ dɔw de fɛnɛ bɛ yen nɔ n'o ye CGS ye ani fɛn caman donc an ser'u bɛɛ ma k'u ka jɛ ɲini u bɛɛ y'an dɛmɛ donc an y'an kɛ Mamadu Konate baara kan n'o ye président y'a fɔ cogoya min na n'o ye désherbage ye ani assainissement. O tun ye école ta ye dɛ. O tun ye école ta ɲɛkɔrɔla ye donc o nisɔndiya yɛrɛ kɛra min ye an sera an ka mɔgɔw ma an sera partenaire dɔw ma denmisɛnnin minnu y'an dɛmɛ baara la donc an sera ka fourniture scolaire d'olu ma école ta wagati yɛrɛ an ye commune 3 maire wele an ye mɔgɔ caman wele o baara fɛnɛ la donc. mais n'a bɛna na mun de ɲini aw yɛrɛ bolo komi aw de ye bureau in baaraw kɛ laɲini jumɛn bɛna na se ka di u ma parce que président ko k'ale bɛ k'a ka bureau sigili baaraw kɛ hali bi mɔgɔ minnu kan ka don bureau kɔnɔna na. Awɔ donc bureau in a y'a fɔ cogoya min na intronisation an de bɛ k'o baara kɛ parce que an ye commission ye donc an ka baara bɛ sen na halisa donc an kɔni an ye hakilina ɲuman kɛ pour que ko ɲuman bɛ se ka kɛ cogoya min na ala barika la ko ɲuman kɛra ten. Donc maintenant halisa an bɛ baara la pour que intronisation ɲuman fɛnɛ bɛ se ka kɛ cogoya min na ani mɔgɔba fɛn fɛn bɛ quartier kɔnɔ a ye CNJ fɔ ani an ka policiers n'an ka gendarmerie donc an kɛlen don k'u bɛɛ invité donc baara in bɛ se ka kɛ cogoya min na.
ayiwa ɲɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko sifinw ka ko fɛn min ye bɛɛ bɛ fɛ a ka fɔ ko a ka daminɛ na anw ka yɔrɔ ye bon bamakɔkura dun ne b'a dɔn k'a fɔ n t'a dɔn ni aw taalen don Wɔlɔfɔbugu yan fan fɛ dɔɔnin wa ou bien aw dannen don bamakɔkura in dɔrɔn de ma fɔlɔ. Bon an dannen don bamakɔkura parce que comme an y'a fɔ cogo min na bamakɔkura kun ye quartier min ye référence ye commune 3 la sinon Bamako yɛrɛ kɔnɔna la bon an bɛ fɛ ka quartier in lasegin ka na o référence kɔrɔ in de la mais bon ko mana kɛ cogo o cogo voisinage bɛ yen Bolibana Wɔlɔfɔbugu ninnu y'an dɔw ye ne yɛrɛ t'a dɔn aw nana o ni Daravella bɔ ɲɔgɔn na cogo min o an yɛrɛ b'a délimitation dɔn ayi délimitation tɛ o Turelaka ninnu de b'a fan fila bɛɛ fɛ o ah ouais bon a ɲagaminen don parce que voilà a ɲagaminen don Tabatilakaw fana bɛ yen tiɲɛ don voilà a quartier ninnu bɛɛ ye kelen mais géographiquement a b'a ɲɔgɔn dan dɔn quoi mais ni jeunes yɛrɛ lajɛ i b'a sɔrɔ an bɛɛ ye kelen i b'a sɔrɔ an yɛrɛ bɛ yan fɛ u bɛ yan c'est un peu mélangé quoi e yɛrɛ ka laɲini ye mun ye bi ka ɲɛsin mɔgɔ minnu bɛ jamana kunna ka se denmisɛnninw ka ko ma parce que baarako gɛlɛyaw bɛ yen i da donna a la min ye denmisɛnnin caman bɛ yen u tɛ baara la aw yɛrɛ ka laɲini bɛna kɛ mun ye o sira fɛ ou bien aw bɛna se ka mun sigi sen kan baarakɛbaliya in na. bon o la ne bolo o hukumu kɔnɔna la denmisɛnninw kan ka responsabiliser de i y'a mɛn u bɛ baara fɛ parce que tangaba tun tɛ an jeunes kan quartier kɔnɔ hali jamana yɛrɛ kɔnɔna la mais je crois président yɛrɛ y'a fɔ a ka o donna discours la ani a nakuma fanga la président de transition bien sûr a ko ko jeunes kan k'a dɔn ni ale échouera c'est comme jeunesse bɛɛ de échouera parce que jeunes de bɛ sifinw de fanga b'olu de la ka ko caman kɛ donc o hukumu kɔnɔna la an bɛna se k'a lajɛ bɛɛ bɛ se ka responsabiliser cogo min na donc ni mɔgɔ responsabiliser la i bɛ se ka avancer dɔɔni o de senfɛ quoi. ayiwa Zaki baara b'aw bolo dɛ parce que sifinw faralen ɲɔgɔn kan a ma nɔgɔn a bɛna mun ni mun laɲini u fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuma tɛ ka taa baarakɛbaliya kɛlɛliko ta nasira fɛ ani fɛɛrɛ jumɛn b'a bolo aw jigi bɛ jɔnniw kan k'olu bɛ se k'aw dɛmɛ. laɲini ka bon i n'a fɔ an ka quartier kɔnɔna la an ye fɛn caman bɛ yen nɔ an y'o bɛɛ jateminɛ i kumara denmisɛnninw ka baarako kan sisan nɔ ani sisan nɔ denmisɛnninw tolen d'u yɛrɛ ma u bɛ minfin jugu ni fɛnw ta donc an panselen don nin bɛɛ la i ye dɛmɛbaga ko fɔ président yɛrɛ depuis an m'a sigi a yɛrɛ b'a dɔn baara b'a bolo donc depuis an yɛrɛ fɛnɛ tun bɛ commission na an bɛ ka partenaires ɲini mun bɛ se k'an dɛmɛ cogoya min na donc président sigilen filɛ nin sisan an bɛna hakilina de fara président hakilina kan donc partenaires minnu bɛ yen an bɛ se ka président dɛmɛ baara la cogoya min na pour que an ka jeunesse bɛ se ka kunna wolo cogoya min na quartier kɔnɔna la. ayiwa o kura kɔnɔna na baarakɛyɔrɔ ka ca baarakɛyɔrɔ caman bɛ yen minnu bɛ sɔrɔ kɛ u bɛ fɛnw kɛ mairie fana bɛ yen an n'olu bɛna n'a kɛ cogo di. bon an bɛ bɛɛ de solliciter parce que n y'a f'i ye cogo min na a kɛra baarakɛyɔrɔ ye o a kɛra personne ressource o a kɛra mɔgɔ bɛ se k'an dɛmɛ sira o sira fɛ n'i impliqué bɛ Bamakɔkura ou bien ni i basé bɛ Bamakɔkura k'i ka centre d'activité bɛ yen ou bien k'i ka baarakɛyɔrɔ de bɛ yen an bɛ bɛɛ de solliciter an bɛ bɛɛ solliciter an b'a f'i ye i b'an ka sigida la e bɛ se ka mun de apporter an ka sigida denw ma et puis au retour an ka sigida denw bɛ se ka mun de apporter e ye donc c'est comme c'est un truc gagnant quoi parce que faut e min bɛ baara la yen e bɛ nafa sɔrɔ sigida yɛrɛ denw fana bɛ nafa sɔrɔ donc an bɛ bɛɛ solliciter an bɛ bɛɛ solliciter nin ko in na quoi. Sécurité comme patron b'aw ka yɔrɔ la yen Madu Sidibe. oui oui c'est vrai. an b'a dɔn mɔgɔ denmisɛnninw dɛmɛni ka d'ale ye kosɛbɛ. tɔnɔ Kamaru n'Ala sɔnna a ma an bɛ dɛmɛ ɲini bɛɛ fɛ inchallah an bɛ dɛmɛ ɲini bɛɛ fɛ. société fana ka ca aw ka sigida kɔnɔna na ɔ balontan ko bɛna jɔyɔrɔ bɛna na kɛ mun ye AS Bamakɔkura jɔyɔrɔ bɛna na kɛ mun ye sa sifinw ka labɛnni na Zaki. AS Bamakɔkura i n'a fɔ o ye AS Bamakɔkura ka don o don baara de donc halisa an bɛ formation na halisa an bɛ se ka mun kɛ ka denmisɛnninw dɛmɛ cogoya min na an bɛ k'o continuer ka denmisɛnninw dɛmɛ comme ça école talen don donc programme changelen don heure d'entraînement yɛlɛmalen don mais jusqu'à preuve du contraire AS Bamakɔkura bɛ entraînement na donc an bɛ ka partenaire wɛrɛw ɲini an bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogoya min na donc an b'o baara la halisa. Mamudu e k'i jija k'i cɛsiri pour que baara in ka se ka ɲɛ i bolo ni kumakuncɛ kuma min b'i fɛ. bon kumakuncɛ kuma min bɛ yen n bɛ welewelekan bila Bamakɔkurakaden bɛɛ ma cɛ fara muso kan ka bɛɛ wele
k'a f'u ye ko Bamakɔ a bɛna ja ni Ala ni kira sɔnna a ma u bɛna a nɔ yɛrɛ ye bientôt donc ni mɔgɔ bɛ se ka na i ka impliquer i ka na i ka an dɛmɛ baara in na kelen filanan n bɛ a f'u ye halisa an ka muɲu ka sabali an ka bɛn kelen ma halisa parce que n'an bɛnnen de don an bɛ se ka ko caman kɛ an filɛ wagati min na an kan ka se ka baara kɛ ni hakili de an kana baara kɛ ni dusu ye parce que fɛn caman fɔlen don an Bamakɔkadenw kan mais c'est à nous k'a prouver ko olu si tɛ tiɲɛ ye donc n bɛ welewele bila Bamakɔkaden bɛɛ ma muɲu ni sabali ni bɛn na an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ pour que an bɛ se ka taga ɲɛfɛ cogo min na ɲɔgɔn fɛ inshallah. Ayiwa ni dumuniko sera a b'o fɔ n b'aw bila ka taa Mimi k'a fɛ yen 3F ale fana bɛ Bamakɔ kura. Ok Zaki kumakuncɛ kuma ne bɛ mun fɔ an ye baara fɛn fɛn daminɛ bi Bamakɔ kura kɔnɔna la ka daminɛ mon quartier propre kana Matinate la kana fɔ k'an se bi ma an mana wuli dɛmɛ ɲini na cogo o cogo an bɛ dɛmɛ sɔrɔ donc Ala yɛrɛ ye o chance d'an ma Bamakɔ kura kɔnɔna la donc o yɔrɔ la n bɛ Donald fo la an bɛ coopérative mɔgɔw fo donc an bɛ Bamakɔ kura cɛ ani Bamakɔ kura muso bɛɛ fo fɛn fɛn y'an dɛmɛ o ko la Matinate baara yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ Musa Konate fɛnɛ fo parce que an y'a décidé don min kan bɛ taa Matinate baara kɛ Musa Konate yɛrɛ solila ka na an n'a ye baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ a se ye mun ye a y'an dɛmɛ o la bon mun ye AS Bamakɔ kura ko ye donc kuncɛ kuma min bɛ ne bolo AS Bamakɔ kura ko la an b'a fɔ Bamakɔ kurakaw ye halisa u ka na u k'u denw inscrire AS Bamakɔ kura la la dernière fois an bɔlen yan mɔgɔ caman sɔrɔla ka bɔ AS Bamakɔ kura ko kalama ne y'a f'u ye n ko AS Bamakɔ kura ko bɛ yan a mɛnna donc dɔw ko k'u bɛna fara an kan u bɛ se k'an dɛmɛ hakilina la cogoya min na u bɛ se ka fara an kan k'an dɛmɛ baara la cogoya min na donc o de kɔrɔ an bɛ Kassim yɛrɛ fo la parce que Kassim ka plateau de y'a to ni an y'o dɛmɛw fɛnɛ sɔrɔ halisa an b'a dɔn dɛmɛ tɔ bɛ kɔfɛ ani président yɛrɛ ka cɛsiri n'o ye Bɛnba Sila ye Donald. An yɛrɛ bɛ kɔrɔkɛba fo yan n'o ye Musa ye n b'a dɔn a tɛ nin mɛn fiyewu k'i sigi mɔgɔ min don a nin fɛn ninnu ka d'a ye kosɛbɛ surtout ni jeunes bɛ wuli ka jɔ kɛ k'u cɛsiri yɛrɛ ye ale kɔni bɛ maaw dɛmɛ maa minnu wulilen don k'u jɔ Musa Konate an b'a fo ani an kɔrɔmuso Jɛnɛbu Konate an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka min Madu Konate ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Bamakɔ kura bi ta an b'o jɔ yan Falaye Keyita tun bɛ yan k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ ani Keba Jalo n'Ala sɔnna ma sini nɛgɛ kanɲɛ 9 kibaruyaw bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ yan Barça Real Barça Ala ka seba ka se an kɔni ta ye filɛli ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 n ko 98